أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد amalma magazine di Mali TV flebaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni an sigile an ga juma tafsiri kene kan no be lase awmo abadenke Abdurrahman Jokulun Kunate nu ba wele ko Sheikhu ka bo Banangoro Senu Bamako antna kuma kunda janya antu nyora yoro mi dogo kun temeni no e suratu Bakara aya bi woro nae amina wuli kom antu njora ka fo Nabila Musa tun ye ciden ba tunu nga ka cidenya tun ɲɛsinin bɛ Israel libereli mɔ ka bɔ Firawuna bolo Ala yɛrɛ b'o de fɔ ko an ye Nabila Musa ci ka taa Firawuna mɔ bon a ka o cidenya kɔnɔ a ye ko caman ye a ye gɛlɛya caman ye yarɔ adamaden kuma o kuma ni gɛlɛya dɔ b'a kan n'o wulila a bɛ nata fɛn wɛrɛ nɔfɛ a ye gɛlɛya minnu wuli ka b'u kan an y'o dɔw fɔ semaine tɛmɛnin n'o ye ka u bɔ Firawuna bolo ka kɔgɔji bilen tigɛ n'u ye u taara se yɔrɔ minnu na dumuni ko gɛlɛyara u ye a fɔ Musa ye ko sogokondege bula Musa ye Ala wele Ala nana ni sababu ye kɔnɔw bɔra sogo sɔrɔla o bɛɛ tɛmɛnen kɔ a sera yɔrɔ la u nana fɔ ko jiko b'u la Nabila Musa ye Ala wele Ala y'a yira k'a fɔ a ka bere ci ba kan n'o kɛra fara kan n'o kɛra ji bɛ bɔ o fana bɛɛ kɛr'u ye nka adamaden nata tɛ fa u taara ɲɛ halisa k'a fɔ k'u tɛ se ka sabali dumuni ni kelen kan ko kuma diɲɛ don o don dumuni ni kelen k'u tɛ se ka sabali o kan ko Musa ka Ala deli a ka dugukolo fonifɛn dɔw foni u ye n'o ye sɔw tigɛw ani o ɲɔgɔnnaw Musa y'a yira o la sa ko n'a bɛ ten k'a ye taa Misira a ye taa dugubaw kɔnɔ a tun bɛ jɔnya min na a ye taa ye n'a taara ye a n'o ɲɔgɔnna fɛnw sɔrɔ ka dun ye o kuma an tun jɔra o yɔrɔ ninnu na don tɛmɛnin an bɛna wuli yɔrɔ min na bi o ye suratu Bakara a aya 61 n'a ye o bɛ wuli yɔrɔ min na Allahu subhanahu wa ta'ala ko innal lezina amanu wal lezina hadu wan nasaru wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila solihan falahum ajru inda rabbihim wala khawfu alaihim wala hum yahzanuna Allahu subhanahu wa ta'ala ko kika do mamunu n'olu kɛra yahudiyaw ye yahudiyaw kɔrɔ ye Nabila Musa ka dinɛ mɔgɔ minnu tugura olu kɔ a bɛ fɔ olu ma ko yahudiyaw ko mɔgɔ minnu kɛra olu ye ani minnu ye chrétiens ye n'o ye nasaraw ye ani sabiinaw n'o ye bato fɛn wɛrɛw batobaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana tasuma batolaw ko ni maa minnu lemaniyana o kɔrɔ ye kira nalen ni kira ka wele daga seri ma ko i b'o fɛn o fɛn na ni y'o bila ka da kira la ka da donna ban fɔlen na n'o ye lahara jɔ do ye ka baara ɲuman kɛ ko siran tɛ o tigiw kan ka baara ɲuman kɛ k'olu sara bɛ u ma yɔrɔ wala khawfu alaihim siran t'u kan wala hum yahzanuna wa u tɛ jɔrɔ k'a fɔ ne tun ye baara jugu kɛla ye o kuma nka o baara jugu o lajaba bɛna bɔnɔ ko ni lemaniyana ka baara ɲuman kɛ k'i kana siran bilen i kana jɔrɔ foyi t'i kan Allahu subhanahu wa ta'ala ko halisa suratu Bakara aya 62 in ako iza akazanna mizakakum warafa'ana fawqakum turra wa kuzu ma atakum bikuwatin wazkuru Allahu ta'ala ko Israelian numo no e bani Israelakaw ye komu ka fitiriwaleya barika bonyana Musa kɛ o kɛ ka kabako dɔ kɛ u bi dɔwɛrɛ ɲini a nana se yɔrɔ la an tɛmɛna kan k'u tɛna sɔn fɔ Musa ka Ala yira u la u ɲɛ na sa Ala ko ko kumana min na ni Ala ko Musa mo Ala k'u mɔ ko iz akazna mizakakum ko kumana min na a ye minali kɛ layiru gwɛlɛ la parce que u ye adamaden bɛɛ ten n'a degunna a bɛ layiru dɔ ta a yɛrɛ kan ko ni nin kɛra tan n b'a kɛ tan u y'o layiru min ta ni u y'a ɲini k'o janfa Ala ko a ye layiru gwɛlɛ ta tuma min n'an ye kulu kɔrɔta aw kunna k'a fɔ a ye ko bɔn a ye minali kɛ fɛn na an ye min d'a ma o kɔrɔ ye Musa nana ni kitabu min ye baara minnu b'o kɔnɔ an k'u ma a y'o baaraw a y'o olu minɛ o kɔrɔ a y'u kɛ
aka ala ka nɛmɛ kosuma nɛmɛ min n'a b'o la la'alakum tatakuna n'o kɛra aw na sira ala ɲɛ ko min fɔra sa summa tawallaytum min ba'di zalika ko aw y'a kɔ don nin bɛɛ kɔfɛ ka bɔ o kofɔlen ninnu ma fa lawla fadlullahi ko ni ala ka fisamanciya tun tɛ aleikum aw kan wa rahmatuhu a n'a ka hinɛ lakuntum lakasiruna ko a tuna kɛ mɔgɔ pɛrdilenw ye a tɛna pɛrdi pewu a b'o cogo la adamaden waati bɛɛ n'a ye fɛn dɔ ɲini ala fɛ ni ala y'o nɔgɔya ye a bɛ jɔn o rɔ ka taa fɛn wɛrɛ ɲini bon ni ala ka fisamanciya ma labɔ kɛ o rɔ a jɔnna o min nɔ ni ala y'o bɔsɛ a la a bololɔngolo bɛ bɔ misaliya la sisan dɔ bɛ yen n'a kɛnɛman don a sen ka ɲi a bolo ka ɲi a bɛ to kule la ko ko gɛlɛya ko nin ni mɔgɔ dɔ y'a fɔ a ye ko k'i tɛ ala barika da kɛnɛya min b'a la a bɛ jɔn o rɔ ale t'o ye mɛ ni ala nana sɔn nafolo caman na nka ka kɛnɛya in bɔsi misali la a sen ka kɛnɛ a bolo ka kɛnɛ mɛ a ye nafolo caman sɔrɔ a sen fila mulukutura a kɛra nabara ye k'a sigi a laban bɛ tila ka warimugu in bɛɛ ta k'o doni daminɛ kɛnɛya da fɛ adamaden yɛrɛ taacogo y'o ye ala bɛ k'o de fɔ ko ni ala yɛrɛ ka fisamanciya ni hinɛ tɛ n'a tun ye aw minɛ aw ka fɔta ma k'a bololɔngolo tɛna bɔ Allahu taala taara ɲɛ wala kad alimtum allazi a'ata minkum fi sabti ko aw dun b'a dɔn tigitigi mɔgɔ minnu ye dansago kɛ sibiri don bamanankan la n'a bɛ fɔ tubabukan la ko samedi don o dansago in sɔrɔla mun fɛ nabila musa ka kiraya kɔnɔ ni a ye ji tigɛ ni mɔgɔ ninnu ye n'u taara u ka dugu jamana sigi a kɛra u kan wajibi ye k'u ka samedi don bila samedi don u kana baara kɛ u kana joli bɔ foyi rɔ u kana hali yiri tigɛ yahudiyaw ka taabolo la u ka diinɛ taabolo sibiri ye don bonyata ye n'a bɛ f'o ma ko lafiɲɛbɔ don u dɔrɔn tɛ ala ye lafiɲɛbɔ don kɛ wajibi ye diinɛ bolofara bɛɛ kan nka tiɲɛna jamana caman kan silamɛw ma se k'u ka lafiɲɛbɔ don in bonya o bonyabaliya kosɔn ala fana ye dɔgɔya se silamɛw ma jamana caman kan nabila musa nɔfɛ mɔgɔw ka lafiɲɛbɔ don walama jour de Europe o tun ye samedi u tun tɛ foyi tun ma ɲini u fɛ u ka ala bato u kana jiri tigɛ u kana jɛgɛ mɔ u kana bagan faga u kana tɔɔrɔ se hali adamaden si ma hali ni mɔgɔ dɔ tun y'i ka fɛn soɲa i y'a minɛ o soɲali la sibiri don i tun tɛ se k'a bugɔ donc samedi don bonyalen tun don u fɛ kosɛbɛ nka k'u to bonya kɔnɔ maa dɔw ya u dɛn ka to u bɛ taa jɛgɛ minɛ u y'a daminɛ cogo di u bɛ taa jɔ bila jumadon wula fɛ n'a fɔra ko baara tɛ samedi u bɛ taa jɔ da ji rɔ juma wula samedi don u tɛ baara tɛ donc samedi tile bɛ bi dɔrɔn u bɛ taa jɔ o sama o b'a sɔrɔ jɛgɛ kɛra k'o fa u ye janda u ye fɛɛrɛ kɛ ala la u tora o la mɔgɔw u wajura k'a fɔ aw bɛ ka fɛn min kɛ maa ka keguya tɛ ala minɛ a kan'o kɛ dɛ u ma sɔn o dabilali mu ala bɛ ka o yɔrɔ de fɔ nin ye ko aw b'a dɔn tigitigi maa minnu ye dansago kɛ samedi n'o y'a fɔra fɛn min kana kɛ u y'o kɛ fa kulina lahum ko an k'olu ma kunu kiridatan kasi ina ko aw ka kɛ gɔnw ye a yɔrɔ janyalen mɔgɔw la bon nin yɔrɔ la kumaba dɔw bɛ nin yɔrɔ la parce que kuranɛ aya nin jiginna min kɛ tafsiritigi caman b'a yira k'a fɔ minnu ye mɔli kɛ samedi don ala nana halaki jigin olu kan k'olu yɛlɛmɛ k'a kɛ gɔn ye mɛ tafsiritigi wɛrɛw fana taara fɛ k'a fɔ a ma kɛ i n'a fɔ fisigima tun don mɛ ni ala subhanahu wa taala ko karisa yɛlɛmɛna k'a kɛ gɔn ye o kɔrɔ tɛ ko ku ni fɛnw bɔra a la nka a kɔrɔ ye a ka adamadenya tun bɛ lihalaya ɲuman min no a bɔra o kɔnɔ ka na a kɛ maa fasɔ dɔ ye adamaden ka kana ani dusukun ɲa bɛ ala de bolo donc n'i ye ala ka siraw bila e b'a ye e yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ lihalaya dɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ hali i t'o kalamu i n'a fɔ bi n'i ye diɲɛ jamana camanw lajɛ adamaden fanba bɔra adamadenya kɔnɔ k'a sɔrɔ u t'o dɔn k'u bɔra adamadenya kɔnɔ u ka dansago kosɔn ala ko k'an ko aw ma k'a ye kɛ gɔnw ye a ka yɔrɔ janya adamadenw na o kɔrɔ ye an ni adamadenya ka cɛ janya ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye aw tɛna se ka foyi ɲuman kɛ tuguni faja alinaha an y'o kɛli min kɛ o la k'an y'o kɛ nakɛla ni an y'o kɛ sanction ye lima bayina yadaiha mɔgɔw minnu u bɛ mɔgɔ minnu cɛrɛ nin ye walanda ye k'a yira walejugukɛla
ni a ma sanctionné walejugu tɛna se ka ban o yɔrɔ sina la fiyewu donc ala ko k'an ye o mɔgɔ ninnu kɛ gɔnw ye a kɛra u kɛra gɔnma yɛlɛmɛ ye sa o a kɛra u lehalayaw yɛlɛmɛna ye sa o k'an kɔni y'o k'u la k'a kɛ sanction ye u yɛrɛw tɔw cɛla o k'a kɛ wajulifɛnw ye wa ma kalifaha ani maa minnu bɛna fɔ o kɔ wa ma izatan k'o kɛ wajuli ye fɛnɛ lil mutakina mɔgɔw la minnu m'u yɛrɛ kɔlɔsi ala ka daw na parce que n'a fɔra i ye ko karisa ye nin kɛ tan nin y'o sɔrɔ donc i fɛnɛ na hakili sɔrɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi wa iz kala musa li qaumihi ko kumana min na nabila musa ko a ka mɔgɔw ma inna allaha ya'murukum an tasbahu bakarata ko ala b'a yamariya aw ka misimuso kantigɛ fa kalu u ko atattakizuna huzwan ko yala musa i b'an mina k'an kɛ yɛlɛbɔna fɛn ye wa kala musa k'u ma a'uzu billahi ko n bɛ tanga ɲini ala fɛ an akuna minal jahilina n k'a kɛ fɛn dɔ mɛli ye komi sura yɛrɛ daminɛ la an tun y'a yira k'a fɔ n ko suratu bakara n ko sura in tɔgɔ dara misimuso dɔ tun b'a bolo lamɔ la o kɔni o den tun ka da ye nafolo ka ca fi nana sɛbɛ kɔrɔ min kɛ balimaden fɛnɛ natara a peresera ale y'a ye ni cɛkɔrɔba nana fatu cogo dɔrɔn wala ni bana dɔ nana sɔrɔ wari tila bɛɛ na don bana in furakɛli la ale a fɛɛrɛ ɲini ko a bɛ fɛɛrɛ siri cɛkɔrɔba la o fɛɛrɛ in tun tɛ dɔwɛrɛ ale ye janfa siri ka cɛkɔrɔba fa su fɛ a falen sisan a ye cɛkɔrɔba su ta ka taa u ka dugu ni dugu min bɛ dancɛ bɔ a taara cɛkɔrɔba da fɔ o dugu donda la dugu jɛra cɛkɔrɔba ka kabila mɔgɔw a denkɛ yɛrɛ ye kule k'a bɔ ko cɛkɔrɔba ko maa dɔw nana cɛkɔrɔba fa ko ale fanga ma s'u la donc a ka kabila mɔgɔw wulila sisan u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa o dugu mɔɔw fɛ k'a y'an ka mɔgɔ fa dugu mɔɔw ko k'olu tɛ foyi kalama a la a kɛra fitinɛ jugu ye dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw y'a yira ko n'a b'o cogo la ko nabila musa b'an cɛrɔ ale ye ala ka ciden ye a bɛ wayiw sɔrɔ k'an ka taa ɲɛfɔ musa ye u taara ɲɛfɔ musa ye ko musa ka ala wele u ka maa ni faba ala ka tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na musa y'a yira u la k'a fɔ ala ko a mɔ k'a ka misi kɛ saraka ye misimuso kɛ saraka ye a ka misimuso dɔ kantigɛ k'o kɛ saraka ye sura yɛrɛ tɔgɔ dala o la ko suratu bakara ko misimuso kofɔ sura o de an selen filɛ o aya yɛrɛ mɔ ala taala b'a fɔ ko wa iz kala musa ko tuma min na musa ko a ka mɔgɔw ma likawmihi tuma min musa ko a ka mɔgɔw ma inna allaha ya'murukum an tasbahu bakarata ko ala b'a yamaruya k'a ka misimuso faga fa kalu ko aw ko musa ma k'i b'an filɛ yɛlɛbɔna ye wa parce que a fɔr'u ye k'u ka misimuso kɛ saraka ye olu ko musa ma ko musa k'an bɛna an ka mɔgɔ fagali ko fɔ k'i ka ala ɲininka an ye k'i b'i jɔ k'an ka misimuso kɛ saraka ye ko ma i bɛ yɛlɛbɔ n'a kan na musa ko n bɛ tanga ɲini ala fɛ ne kana kɛ fɛn dɔnbɛli ye parce que ka yɛlɛbɔna kɛ kow la o ye fɛn dɔnbɛliw ka baara ye e bɛ yɛlɛbɔna kɛ fɛn dɔ la a dɔw la i ye yɛlɛbɔna kɛ fɛn min na o bɛ taa sabati i n'a fɔ an yɛrɛw fɛ yan mali la karamɔgɔba dɔw tun bɛ yan a dɔw tun bɛ yan wala hali bi a dɔw balolen don u ka ko daminɛ waati mɔgɔw y'u kɛ ko lankolon sugu bɛɛ ye mais bi in na olu kɛra fɛn sugu bɛɛ ye donc yɛlɛbɔna kow la o maɲi musa ko n bɛ ala deli n kana kɛ o ye donc o misimuso min ko fɔra u ye u ma da o ma u nana wa kalu u ko musa ma idi u lana rabuka ko halisa musa i ka ala in deli an ye yubayinu lana mahiya ko a ka walawalali k'an ye e ko an ka misi faga misi in yɛrɛ bɛ cogo misi sugu jumɛn don k'an ka misi sugu jumɛn faga k'ala musa k'o ma inahu yakulu ko ala b'a fɔ u ye innaha bakarata k'i k'a dɔn misimuso don lafardun wala bukran awanu bayna zalike ko fafalu matu maruna ko misi don misimuso kɔrɔba tɛ min dɛsɛlen don wa misi denmisɛnnin fɛnɛ tɛ o kɔrɔ ye bamanankan la misi bolani ko nka min fɔra a ye k'a y'o saraka bɔ dɛ o de y'a to o ma n'i taara maa dɔ fɛ k'a i tɛ i ka ko ɲɛni n'a ye saraka min f'i ye e tɛ y'a fɔ bilen k'o ye tiɲɛ ye o ye nkalon ye dɛ n'i m'o saraka bɔ i b'o gɔrɛgɔrɛ sɔrɔ dɛ musa ye kankari da u ye ko min fɔra a ye k'a y'o bɔ dɛ a yamaruyara min na k'a y'o bɔ u ma da o ma kalu u nana ɲininkali kɛ tun idi u lana rabuka ko musa halisa ala deli an ye yubayinu lana ma lawnuha ko ala ka a walawala an ye misi kulɛri jumɛn don
kala musa kumo innahu yakulu ko ala b'a fɔ aw ye innaha bakarata k'i k'a dɔn misimuso don sufra uni nɛrɛmuguma don faki uni nɛrɛmuguma min a ka nɛrɛya ma kɛ nɛrɛ jaune yɛrɛ ye jɛman fɛnɛ tɛ lawnuha tasiru linazirina ko n'i y'a ye dɔrɔn a bɛ sin ka ko diya i ye o kɔrɔ ye jaune kojugu tɛ jɛman fɛnɛ tɛ maa o maa y'a ye k'a bɛ sin ka ko diya i ye ko misi in bɛ o cogo la u ma da o ma halisa u nana ɲininkali kɛ k'alo ko idi u lana rabbuka musa halisa i ma ɲi de la an ye yubayinu lana mahiya ko halisa walawala an ye misi sugu jumɛn don musa ko ma ina bakarata tashibahu alayna u nana ko musa ka misi in walawala u ye ko u bɛ musa ye tɛmɛ fiɲɛ minnu fɔ ko o yɛrɛ ɲagamina olu ma musa ko wa inna insha allahu lamuhtaduna ko ne ala sɔnna n'i y'a walawala an ye ko an bɛna a misi in bɔ an bɛ kana ka da waati cogoya kan o jɔra suratu bakara aya 70 la ni ala sɔnna sigi nataw la an bɛna a tɔ walawala ka taa sura yɛrɛ tɔgɔ dara kisa min na an selen filɛ o ma adamaden kɔni ka laada ye min ye kuma o kuma n'a nana k'i ka tɛmɛ fiɲɛ dɔ fɔ a ye n'i y'o fɔ ale bɛ cɛsiri halisa ko ka walawalali kɛ k'a sɔrɔ n'i sera mɔgɔ ma ko a ka fɛn fɔ i ye n'a y'o fɔ n'i ye a ka fɔlen in kɛ i ka dɔnniya dan na o b'i nafa an jɔra suratu bakara aya 70 la inshallah ni ala sɔnna sigi nataw an bɛ taa ɲɛ n'o bɛna wuli k'a fɔ k'ala innahu yakulu ala taala b'a fɔ aw ye innaha bakarata ko misi de don la zalulu ni misi jasilen tɛ tusiru li ardi k'a fɔ a bɛ don misi daba la ka sɛnɛ kɛ wala taskili harsa wa misi yɛrɛ fɛnɛ tɛ min bɛ kɛ furu laburelaw ye musalimatu misi don min kisilen don ka bɔ lebu bɛɛ mɔ lebu fansi tɛ misi in na don wɛrɛ an bɛna wuli o yɔrɔ la nka halisa mɔgɔw k'a faamu o walana kelen in o nana hali alakira sallallahu alaihi wasallam ka lahiya kow ni sarakatiw kɔnɔ a kɛra lahiya ye a kɛra denko ni saga ye a kɛra saraka fan o fan ye n'i bɛ saraka bɔ saraka fɛn in ka kɛ fɛn kisilen ye lebu tɛ min na mɔgɔw bɛ ɲinɛ ne kɔ n'i bɛ denko ni saga bɔ a ka kɛ saga ye lebu t'a la a ku ma tigɛ a ɲɛma ci n'i bɛ lahiya bɔ o b'o cogo la n'i bɛ fini di mɔgɔ ma a kɛ fini ye farada tɛ min na donc ni walana ye m'o bɛɛ ta ko misiri don lebu si tɛ min na mɛ ni fini don e ye fini don fɔ k'a kunbere fusuku o yɛrɛ bɛ ɲini ka fara e y'o ta k'o di k'i y'o saraka i fana ni ala y'o ɲɔgɔnna d'i ma i k'a ɲini t'a rɔ a tɛna ɲa o tuma an bɛ bi kuranɛ tafsiri jɔ yan salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Ayiwa halisa an n'aw badenkɛ don n'o ye Abdramani Jɔkolon Konate ka bɔ Banakɔrɔ Senu n'u b'a wele ko Seku sisan an bɛna dɔ fɔ dakurunya damadɔ fɔ sogow kan komi an tun y'a yira sigi tɛmɛni k'a fɔ minnu m'an lajɛ ni sogoka minnu b'u fɛ u ka lɛtiriw ci an ma nka tiɲɛ yɛrɛ la nin seni lɛtiri min cira a cɛyara kojugu sigi an ye maa 36 ka lɛtiri sɔrɔ nka tiɲɛna an tɛna se ka o bɛɛ jaabi ka da baaraw n'u cogoya kan toujours an ye mɔgɔ 5 ta o mɔgɔ 5 an bɛna olu ka sogow ɲɛfɔ o mɔgɔ fɔlɔ o ye Siriki ye ka bɔ Korofina ale y'a yira k'a fɔ ale sogora k'a fɔ ko ale dala nɛ janyana kojugu ko a dala nɛ janyana a da kɔnɔ kojugu ko fɔ o tun bɛ ɲini ka se dugu ma ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye i dala nɛ janyana komi an tɛ Siriki yɛrɛ ka baara dɔn a m'a ka baara fan ye nka mɔgɔ min ni sogora k'e dala nɛ janyana n'a y'a sɔrɔ a tigi ye wajulikɛla ye a bɛna tanuba sɔrɔ a ka wajuli kɔnɔna na o bɛna hɛrɛ caman se a ma n'a y'a sɔrɔ a tigilamaa yɛrɛ ye dɔnkilidala ye wala maa min wala ɲamakalaw minnu ka baara ye kuma ye n'o nana ye ko a dala nɛ janyana o b'a yira a tigilamaa bɛna dawula sɔrɔ a tɔgɔ bɛ taa yɔrɔ caman mɛ mɔgɔ min ka baara tɛ kuma ye fiyewu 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 kumakɛla yɛrɛ tɛ ni o nana sogo k'a ye ko ale dala nɛ janyana o b'a yira mɔgɔ dɔ bɛna kɛlɛ dɔ se a ma a bɛ kɛ sɔsɔli gɛlɛma ye fo kuma in kunta bɛ janya ka wa se yɔrɔ la sigi ma kɛ ni yɔrɔ min halisa dala nɛ kibaruya la mɔgɔ min bɛ yen ni ale ka baara ye sɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye o nana sogo k'a ye a dala nɛ janyara a da kɔnɔ ni jija ma kɛ bagantigi dɔ ka baga bɛ taa don a ka foro la o tigilamaa b'i dala cɛ o la a bɛ kɛ sɔsɔli gɛlɛ ye Siriki ka sogo a b'a lajɛ n'ale ta bɛ ninnu kɔnɔ an ka lɛtiri filanan min n'an y'o sɔrɔ o tigi tɔgɔ ye ko Umaru Kulubali o bɛ bɔ Dawudabugu
o ko k'ale sogora ko dɔ ye binifiri kura d'ale ma binifiri cɛ gɔna bolo a bɛ musotigiya fɔ musotigi bolo a ye muso gɔna bolo a bɛ furu sɔrɔli fɔ an t'a dɔn cɛ in yɛrɛ muso b'a bolo muso t'a bolo nka n'a y'a sɔrɔ cɛ nin ye cɛ gɔna ye a bɛna muso sɔrɔ ni cɛ gɔna sogora ko binifiri kura dira ale ma ale kɛra f'a ye o binifiri biri a la o b'a yira a bɛna muso dɔ sɔrɔ muso min n'o b'a sutura kosɛbɛ nka ni binifiri dira a ma nka ale kɔni y'a minɛ k'a lajɛ ten nka a m'a biri a la o b'a yira muso dɔ kibaru bɛna fɔ a ye a bɛ to munumunu n'a fɔ furu in tɛna kɛ ni cɛ gɔna muso gɔna fɛnɛ sogora o cogo dɔ k'a ye binifiri dira ale ma o b'a yira cɛ dɔ kibaru bɛ fɔ a ye wala cɛ dɔ bɛ bɔ a nɔfɛ nka n'a ye binifiri in biri a la o b'a yira o cɛ dɔ bɛna furu o waati binifiri halisa ni fantan sogora k'a ye ko mɔgɔ ye binifiri kura d'a ma a bɛna sutura sɔrɔ ka bɔ nafolotigi dɔ yɔrɔ nka ni nafolotigi sogora sa ko binifiri dira ale ma ale ko k'ale ka o biri a la n'i ma jija ko dɔ bɛna don ko dɔrɔ a ka kan ka maloya sɔrɔ min na a k'a yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ ni Umaru n'a tulo b'an kan na o tuma o y'a ka sogo ye maa sabanan o ko ale sogora o tɔgɔ ye Kajatu Jalo o ko ale sogora Duwale la k'ale tun bɛ ka i yɛrɛ ɲɛda filɛ ni Duwale ye maa min ni i sogora k'a i bɛ k'i yɛrɛ ɲɛda filɛ ni Duwale ye n'a y'a sɔrɔ a tigilama a bɛ ka ɲɛda in filɛ ɲɛda labɛnni kama i n'a fɔ k'ale daliw ni a b'a fɛ k'a ɲɛ masiri o ka di o b'a yira a tigi bɛna a balima dɔw ka ko hami a bɛ a hakili to balimaw la a bɛ sɔn ka hɛrɛ dɔw kɛ a balimaw ye nka ni o si tɛ k'a sogo k'a i bɛ k'i yɛrɛ filɛ ni Duwale ye a bɛ taama kundalaja fɔ taama min i bɛ bali ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ yɔrɔ dɔrɔn i yɛrɛ tun ma sigi ni min ye misali la i ka wuli a k'i bɛ taa k'a ye o k'a ye taa ka taa wolo fɔ Sanagale wala Abijan ka i bɛ k'i yɛrɛ ɲɛda filɛ ni Duwale ye k'a sɔrɔ i tɛ k'a filɛ labɛnni kama o b'o ɲɔgɔnna fɔ nka k'a sogo fana k'i bɛ kɛ i ɲɛda filɛ ni Duwale ye nka i m'a dɔn kun kelen min don o fana farati b'o la parce que ale fana bɛ jɛɲɔgɔn fara ko fɔ furuɲɔgɔn fara b'o la i n'a fɔ i ni muso ka farali b'o la walima a dɔ kelen ka taa voyage jan dɔ la fɔ aw ɲɛnafin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o b'o ɲɔgɔnna fɔ maa naani na o tɔgɔ ye Isa o ko ale sogora k'a fɔ ko ale sen kɛra sen caman ye ka sogo k'a ye i sen cɛyara ni a y'a sɔrɔ maa min sogora o la n'a tigilama ye fantan ye a bɛna nafolo caman sɔrɔ n'a tigi bɛ taama kan o kɔrɔ ye taamakɛla don wala a b'a fɛ ka taa voyage dɔ la a bɛna voyage o bɛ kɛ lafiya y'a bolo a bɛna taama in kɛ lafiya baro a bɛna bolifɛnw sɔrɔ ka taa taama in na nka ni nafolotigi de kɛra a tigi ye o ka sogo k'ale sen cɛyara a b'a yira a bɛna fariguan sɔrɔ a bɛ fariguan sɔrɔ kosɛbɛ fariguan min ni mɔgɔw bi jɔrɔ a kunna kosɛbɛ o tun ye sogo naaninan ye sogo duurunan o tigi tɔgɔ ye Mariyamu Konate ale ko ale sogora sogo min na ko a y'a jɔrɔ kosɛbɛ ko ale sogora k'a ye ko ale sen kɛlen nɛgɛbere donna ale sen la nka a sen fana kundama janyana o sogo ni dɔɔni u bɛɛ ye senko ye nka différence b'u cɛ ni maa min sogora k'a ye ko a sen kɛra nɛgɛbere a b'a yira a tigilama bɛna si sɔrɔ a bɛ kɛnɛya sɔrɔ a bɛ mɛn k'a sɔrɔ kɛnɛya b'a la nka fiɲɛ dɔɔni min bɛ o la ale n'a tigi kɛra waritigi ye a ka ko caman ɲɛnabɔ b'a bɛ k'a yɛrɛ ye o dɔw tɛ sɔrɔ fantanya fɛ nka o dɔw bɛ sɔrɔ maa dɔw bɛ u dalen tɛ maa si la u b'a fɛ u yɛrɛw k'u ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ nka ni maa sogora k'a ye k'ale sen kɛra nɛgɛbere a y'a sɔrɔ o tigi dun ye fantan ye cogo si t'a bolo o b'a yira waritigi dɔ bɛ sɔn k'a dɛmɛ cogo dɔ la nka ni waritigi ba don k'a y'a sen kɛra nɛgɛbere ye an y'a fɔ cogoya min na farati dɔɔni bɛ o fɛnɛ na ni jija ma kɛ ko dɔ kana n'a tigilama sɔrɔ fɔ u k'a ta ka taa n'a ye jamana kɔ kan o ye maa duuru min n'an y'o ka sogo kɛrɛnkɛrɛn ka olu kɔrɔfɔ an yɛrɛw bɛna kelen min fara a kan k'o kɔrɔfɔ k'o kɛ kado ye sa o ye ni maa min nana so k'a ye ko samara fila bɛ i sen na i ye samara fila don nka i ma taama n'a ye o b'a yira k'a fɔ ni cɛgana don a bɛna muso sɔrɔ
nka muso in a laban tɛna furu mɛ n'a taama n'a ye a bɛ muso in furu walima ni muso b'a bolo samara fila fana a bɛ jɛ ɲɔgɔn fɔ i teri b'o la i balimasiraw b'o la k'a ye samara fila b'i sen na i bɛ ka taama n'a ye taama cogoya ka ɲi taama nɔrɔmali la o b'a yira k'a fɔ i ni jɛɲɔgɔnw ka jɛɲɔgɔnya bɛ bɛn walima i bɛna jɛɲɔgɔn dɔ sɔrɔ i ni min ka kow bɛ bɛn ɲɔgɔn ma o tun ye dakurunya damadɔ ye bi k'o fɔ sogo la waatiw cogo kosɔn halisa a ye abonné magazine di Mali TV kan ni ala sɔnna a k'a ka ɲininkaliw fana bila ka na an ka numéro ye 79 49 72 37 walima 51 76 64 13 nka ni mɔgɔ min b'a fɛ fɛnɛ ka i ka message bila magazine di Mali TV yɛrɛ page kan o ye 96 40 41 52 96 40 41 52 ni i ka message bila o kan k'a fɔ sogo Sheku Abdramani Jɔkolon Konate ni ala sɔnna semaine wɛrɛ an b'o jaabi bi sogo kɔrɔfɔ an b'o jɔ yan an bɛna don an ka rubrique sabanan kɔnɔ n'o ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh sɔɔni an bɛna o daminɛ. C'est ok. Bamananw ka tɛmɛfiɲɛ an bɛna o daminɛ an y'a yira k'a fɔ an ka jamana n ko bamananw n'an ko bamananw o kɔrɔ tɛ siya dɔrɔn nka an b'a fɛ k'a fɔ an ka laadaw u tun bɛ kɔrɔ ye fɛn caman na o kɔrɔw caman o fɛn caman fana bɛ yen diinɛ nalen a fana ye tɛmɛfiɲɛ dɔw ye u la bi an b'a fɛ ka kuma fɛn min kan o ye ɲɛgɛn kɔnɔna ye ɲɛgɛn kɔnɔna cogo di bamananw tun ka tɛmɛfiɲɛ la u b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ i to ɲɛgɛn kɔnɔ ko ka kuma nka u tun bɛ bagabagali kɛ denmisɛnninw na u b'a fɔ ko n'i bɛ ka kuma k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ ko kɔlɔsili mɛlɛkɛ minnu b'i da la k'olu bɛɛ bɛ boli ka bɔ yen an ka diinɛ fana alakira sɔlɔlaahu alayhi wa sallam a fana y'o yɔrɔ signalé nka bamananw ka jate la maa o maa n'i ye muso ye ni a tigila maa ma furu n'a bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'a bɛ to ka kuma ɲɛgɛn kɔnɔ a b'a daw laburu hali ni a ye furu sɔrɔ n'a taara cɛla rɔ a tɛ kɛ maa mandi ye a bɛ kɛ n'a ye ko o ko kɛ o bɛ cɛ tɔɔrɔ ni muso furulen yɛrɛ don k'a bɛ to ka kuma k'a to ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ma jija a bɛ gɛlɛyaba don a n'a cɛ cɛ o kɔrɔ ye a kanuɲɔgɔnya o bɛ burun ka bɔ cɛ dusukun na o fana bɛ dawula burun kelen o fɔ ni cɛ dun cɛ minnu b'u to ɲɛgɛn kɔnɔ ka to ka kuma n'a y'a sɔrɔ cɛmisɛnninw don n'u bɛ kalan sira kan a bɛ hakili goya se u ma n'u yɛrɛ tɛ kalan na a bɛ furu sɔrɔli gɛlɛya se u ma i b'a ye cɛ dɔw bɛ olu ka musoko bɛ gɛlɛya bana t'u la u yelen cɛ ka ɲi nka u mana bɔ muso o muso kɔ a t'i ɲa walima hali n'u yɛrɛ ye muso ta furu in laban a bɛ taa yɔbɔyaba a tɛ ɲa cɛ u ka to ka kuma k'i to ɲɛgɛn na o bɛ o ɲɔgɔnna se cɛ ma nka dutigi fɛnɛ n'i ye dutigi o kɔrɔ i ye muso furu ka ban fɔ denw b'i bolo e ka to ka kuma k'i to ɲɛgɛn na n'i ma jija i sutura man i ka du kɔnɔ waati bɛɛ lebuko dɔ bɛ na a dɔw ye hali i b'a sɔrɔ i ka maa dɔw bɛ bana o hali n'o furasɔngɔ bɛnna 20 ma o tɛ se ka ɲɛnabɔ i fɛ fɔ maa wɛrɛ ka taa bɔ o kalama f'i ka taa maa wɛrɛ fɛ o k'o dilan ka kuma ɲɛgɛn kɔnɔ ko kɔni don a man ɲi nka ni mɔgɔ min fɛnɛ mɔgɔ nana ka na kuma bila i la ɲɛgɛn kɔnɔ kɛcogo min b'a la i b'a signalé n'i ka i b'a fɔ i b'o kɛ siɲɛ 3 nka ni maa ɲɛnɛna i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ mɔgɔ y'i wele e ɲɛnɛna ka laminali kɛ n'a tigilama bɔra ni cɛ don a ka dɔrɔmɛ 3 sarakati ni muso don a ka dɔrɔmɛ 4 sarakati ni o kɛra ni ala sɔnna hijabu wuli o t'a sɔrɔ n'o tɛ ka kuma k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ bamananw ka tɛmɛfiɲɛw la a bɛ mɔgɔ daw laburu pewu hali ni wari b'i kun a bɛ kɛ ni kumana min fɛ dɔrɔn o ka jate t'i y'i kan tɛmɛfiɲɛ ninnu an kana bɛɛ fili an kɔ an tɛ sɛgɛn k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna bi waatiw n'u cogo kosɔn nin tun ye bi ta tɛmɛfiɲɛ ye halisa an n'a badenkɛ a n'a denkɛ n'o ye Sheku Abdramani Jɔkolon Konate ka bɔ Banankɔrɔ Senu an n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye abonné magazine di Mali kan juma o juma a ka ɲininkaliw bila ka na an bɛna u jaabi assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh